An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, diɲɛ fan 14, k'a bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Monsieur le maire, k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn, n'o ye Sedu Sakɔ ye, Jalafarakaw ka maire, Sajola marabolo kɔnɔna na. Siriman Bacili, ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la. Min ye fulamuso ye, Jaba Sidibe, k'an b'a fo Salilakaw ka sigi la. Tanti Jaba, k'an ka foli bɛ se a ma. Sori Kɛmɛso, an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn, ka Bayiba fo Maridi district kɔnɔna na. Min ye monsieur le ministre Thierno Oumar H Diallo le jeune, k'an ka foli bɛ se a fana ma bi wulada in na. Yaya Fofana n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugukaw fɛ yen, nidon ɲuman feere yɔrɔ, an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Falaye Malamini Kone, k'a fɔ Malamini Ture min bɛ Samaya, an b'a fana fo. N'Ala sɔnna a ma, sini a ka ja dɔw bɛ yen, an bɛna olu jira. Ale fana kɛlen don ka wulikajɔ boloda bi kosɛbɛ. I ka Samaya in tɛ dɛ, nin ye Samaya ye min bɛ Mali ni Laginɛ dancɛ la. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Maa min don, baɲumankɛ don, a ye waleya caman sigi sen kan u ka sigida la yaasa maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Bi an b'a kara kuru la, Falaye. I b'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna na bi, ko min ye an yuguba kosɛbɛ, o ye avril kalo tile 25 waleya ye. Falaye, waleya in, a kuma bɛ senna don o don. Fɛɛrɛ de bɛ ka ɲini, wulikajɔ bɛ ka kɛ, cɛsiri bɛ ka kɛ, bɛɛ lajɛlen ni se ni dungo, bɛɛ bɛ se min na, bɛɛ bɛ k'i se kɛ. Falaye, minisiriw b'u sɔn, kunnafonidilaw b'u sɔn, jamanadenw b'u sɔn, ŋaniya ɲumantigiw b'u sɔn, fasoden yɛrɛwolola yɛrɛwolo b'u sɔn. Min ye maa minnu bɛ bi, ni olu bɛ miirina bɛɛ lajɛlen jamana bɛ se ka basigi cogo min, bɛɛ lajɛlen an bɛ k'an fasa fili. Falaye, ka da mun kan? An ni maa min bɛ ɲɔgɔn na, Falaye, Faransi don. A tɛ sɛgɛn, a tɛ ɲinɛ, a tɛ a dabila. Ale ta kɛlen don i ko nɔnɔ kɛnɛ sigilen tasuma sanfɛ. Falaye, olu tɛ jingɔ, u tɛ ɲina. Anw dun, n'anw lafiyara dɔɔnin, an b'a fɔ k'an bɛ an nɔngɔnma. Tubabu to sɔn o ma. Tubabu sɔn min ka jan, waati min na i hakili t'i yɛrɛ la, i hakili tɛ fan min na, u bɛ taa bɔ ni yen fan ye. Falaye, ko mun bɛ Makɔrɔn ka nin wulikajɔ in kɔfɛ dɛ? Makɔrɔn, ale kɛra jamanakuntigi ye Faransi bolo. Tiɲɛ yɛrɛ la, Faransi binna, Faransi sɛgɛnna, Faransi lajabara, Faransi lagosira Makɔrɔn ka waati kɔnɔna na. Falaye, Makɔrɔn san wɛrɛ mɛ kalo, ale b'a fɔ Faransikaw ma ko u ni ce, u ni baraji, ale bɛ taa. Nka degun minnu kɛra k'a to a ka masakɛya in na, a b'a fɛ k'a dɔw tilen. Falaye, o hukumu kɔnɔna na sa, a wulilen don k'i jɔ bi k'i ɲɛsin anw ka jamana ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko anw de ye jamana tɔw ɲɛ dɔn ale la. Min ye jabaru masa ye, o ta kɔfɛ, Makɔrɔn ko ko ale tɛ se ka anw ka jamana ɲɛmaa ninnu to yen cogoya si la. U ye lajaba min da ale kan, u ye lebu min da ale kan, waati mana kɛ n'a taara i fasa fili Burukina na, a bɛ t'i ɲin gen Nizɛri la. Wa Mali ta wuli ka jɔ ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye. Mun bɛ ka na ni nin ye? A y'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko min ye baara in ye, sira o sira ka nɔgɔ a ma, a b'o kɛ. Falaye, min ye banbaanci jɛkulu ni juguwalekɛbaaw ye, Makɔrɔn y'i bolo don olu bɛɛ lajɛlen ma. A ka kunnafonidilaw b'u sɔn su ni tile, a dɛmɛbagaw b'u sɔn su ni tile. Waleya fɛn fɛn b'u bolo, u bɛ k'u bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. O de la, kɔsa in na, min ye u ka wasaden dɔ ye, o bɔra k'a jira k'a fɔ ko Mali bɛna bi tile 2 in na. A b'a dɔn cɔ, Falaye, ko Mali tɛ bin dɛ, nka a b'a fɔ sabula a bɛ fɛ banbaanciya ni juguwalekɛbaaw u ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan. Waleya in bɛ ka fɔ tuma min, o waati kelen kɔnɔna na fana, fɔnkɔɲɔgɔnkɔba de bɛ Falaye. Kɛlɛbolo fila min faralen don ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ, sabula n'i y'a jateminɛ, JNIM ale ni kɔnɔna na ye Katiba di Masina, n'o ye Kufa ka maaw ye, olu fana b'u sɔn. Wa n'i ye ko in ta k'a jateminɛ, n'i ye waleya in ta k'a jateminɛ, i b'a ye k'a fɔ min ye JNIM ye, ale ni Katiba di Masina maaw, fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ tile 2 in na. Falaye, k'a da mun kan? A bɛ n'a fɔ Katiba di Masina maaw sɔmi janyana han. U ye k'a fɔ k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ ko ko in a balawuma yɔrɔ, a sitanɛma yɔrɔ, o y'olu ta ye. Min y'a nafama yɔrɔ, a tulubɔ yɔrɔ, a nafasɔrɔ yɔrɔ, a kumaba yɔrɔ, o ye min ye JNIM bolofara minnu bɛ yen, olu tɔw ta ye. Bi bi in na, min ye ɲɛmaaba fila in ye, n'o y'a sɔrɔ olu kɔni bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, u dagalen don Alizerikaw fɛ yen. A yirala sa k'a fɔ k'u ka jɛden minnu bɛ kɛnɛ kan, a dɔw bɛ ka ɲɛmajɔ kɛ han. Falaye, o de la kɔsa in na, Faransi ka kunnafonidila dɔ bɛ yen, ale bɔra ka kuma fɔ, kuma min n'i y'a jateminɛ a bɛ k'i ɲɛna kuma dɔw la k'a b'a fɛ ka min ye a jira k'a fɔ ko min ye Katiba Masina kɛlɛkɛcɛw ye, k'a b'a fɛ ka olu fusamantiya. Nka Falaye, mun b'a ka kuma kɔfɛ? A y'a jira k'a fɔ de ko min ye maa minnu bɛ yen n'olu ka ca Katiba Masina la, k'olu de kɔni ka ko in wulikajɔ in barika bonyanen don olu de fɛ. Olu de bɛ ka kariw jeni, olu bɛ ka yɔrɔw jeni. N'i y'a ka kuma yɛrɛ jateminɛ, a bɛ n'a fɔ a bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn olu de kɔni ye Sajo fa o. O waati kelen na, a ka jateminɛw la, a ko ko degun fɛn fɛn bɛ ka taga ɲɛsin Mali ma, ko nin ye olu ka baara de ye. Ko wa ko min ye fan dɔ in fɛ yen, minnu bɛ Kidali, k'olu b'a tulumayɔrɔ la. Falaye, n'i y'a ye i b'a fɔ k'a bɛ fɛ ka min ye jɛkulu fila in kɔnɔna kabila maaw kunkari ɲɔgɔn na, nka a ka laɲini to o ye. Laɲini ye maaw ka ɲɛnaki ka da dɔ kan ka dɔ to, yaasa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen, o bɛ se ka dogo cogo min. N'i ye kuma in ta k'a lajɛ, a bɛ n'a fɔ a b'a fɛ ka siya woloma kɛlɛ o sinsin, a b'a fɛ ka siyaw kari ɲɔgɔn na, a b'a fɛ ka fɛn fɔ, fɛn min bɛ yen bi n'o o kumaw fɔlen don ko yɔrɔ caman na. Nka Falaye, ni maa min ye kuma in jateminɛ hakili jagabɔ la, i b'a jira k'a fɔ ko min ye kamalen ye, a b'a jo fɛ han. Aw su ni tile, aw de bɛ boli la, aw de bɛ kariw jeni, aw tɛ su t'aw ye, tile tɛ aw ye, don o don aw ni boli, don o don aw ni yɛrɛ ɲini, wa dogotu foyi t'aw bolo. Waati kelen na, minnu bɛ ka aw bila aw la, Falaye, olu dalen don Moritani, olu dalen don Alizeri, olu b'a nɛɛmaw sɔrɔ, olu b'a wariw sɔrɔ, ni maaw minɛna, olu de bɛ fɛnw sɔrɔ. Aw ta ye don o don, n'aw mana mɔbili dɔ jeni, maaw bɛ boli aw kɔ, pankuru b'aw ɲini, aw bɛ ka bɔ wulu. A ma se aw yɛrɛ ka hakili sigi sa k'a dɔn k'a fɔ ko ko in tɛ ko ye min bɛ ka fɔ aw ɲɛna ko diinɛ ko tɛ, ala ko tɛ, min ye lahara ɲini ko tɛ. Nɔn tɛ ɛ, n'i sara i bɛ taa alijinɛ na, o tuma olu dun a maa bɛ se k'a fɛ yen cogo di ko nin ko in na, ko ni e sara k'e bɛ taa alijinɛ, o tuma ale yɛrɛ dun a ale bɛ taa mini? Ou bien ale bɛ to yan k'e tɔnɔ bɔ de? O de la bi, maa caman y'a ye k'a fɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in barika bonyanenba don cogo min na bi, a kɛlɛ y'a to fiɲɛ bɛ ka bɔ u ka woro ɲɛma dɔɔnin dɔɔnin. Falaye, tile 2 in na, an ye Kidaliko kuma fɔ. Kidali gosikun tun ye min ye, i b'o dɔn. Banbaanci wale ni wale kɛbaa minnu bɛ Kidali kɔnɔ, u tun bɛ ka labɛn de kɛ k'u bɛ taa bin Aguelhok kan. O la sa, pankuru de wulila, so fɛn fɛn bɛ yen n'u taalen don u dogo kɔnɔna na Kidali, k'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci, k'a dakolon ci. Maison des jeunes, n'o ye Kidali jumelage ye, u ye yen kɔni kɛ u ye. N y'a f'i ɲɛna cogo min, dogotu banna dɛ. Jelimuso ka dɔnkili, dogotu a banna pewu. So dɔ wɛrɛ fana tun bɛ yen, n'o ye bâtiment baw ye, ni ninnu kɛlen ka t'u u dogo kɔnɔ n'u ka marafafɛnw. Ko wulikajɔ in kɛkun ye o ye, sabula a yera k'a fɔ min ye Ukrainekaw ka mercenaires dɔw ye, olu nalen don, u bɛ ka na nin kɛlɛ in na, sabula olu bolo, u ka na nin kɛlɛ in na, o dagadu la, u ka to Ukraine kɔnɔna na kɛlɛ la, sabula mun na? Musaka bɛ sɔrɔ nin na, wari bɛ sɔrɔ nin na, wa nin kɛlɛ waati bɛɛ tɛ. Ukraine dun ta, su ni tile i bɛ se ka fa, kuma tɛ kɔsa in na, Irisi kɛlen don k'i ɲɛ bilen bɛ u la. Falaye, ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ, Macron de ko ninnu ma k'u ka t'u tɔ la, ko dɛmɛ bɛnalen. Wa o dɛmɛ, mun y'o tiɲɛ? Mali ye wulikajɔ minnu kɛ kɔsa in na an ni an dafɛ jamanaw kɔnɔna na, Falaye, munumunu salo k'a barika bonya. Hali bi, min ye armée ye, a bɛ o baara kelen de la jamana fan 14 fɛ. O la sa, wolomasiri tabaw ka dagatigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, wulikajɔ ni cɛsiri o hukumu kɔnɔna na, armée ale ye gosili kɛ koyi kununko sibiri mɛ kalo tile 23. Ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa, ko min ye gosili ye, k'a ɲɛsinna maa minnu ma, o maaw a kun fɔlɔ, olu nana k'u bɛlɛnbɛlɛn motow la Kolokanikaw fɛ Kulukoro mara la ka na u daga ye. O kɔfɛ, groupe wɛrɛ tilara ka wuli tuguni ka na o yɔrɔ kelen na ka na fara olu kan ye. Waati min na u bɛɛ lajɛlen hakili latigɛlen pewu, pankuru ale wulila ka goni da u kan. Falaye, bolominɛn fɛn fɛn tun b'u bolo, maa minnu sera ka boli u sen na fiɲɛmugu ni tasuma kami kɔrɔ, olu bolila, nka tɔw fɛn fɛn kɔni tun bɛ mɔbili kɔnɔ, minnu tun bɛ moto kan, olu bɛɛ lajɛlen tora ko in senfɛ. Baro kɛlɛtigi ka dankan ko, ni o ye chef d'état-major Élisée Jean, ko min ye armée, ko k'a fo a ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri in na. Min ye baara in ye, u ye jateminɛ caman kɛ. U m'a fɔ dɔrɔn k'u sɔmina k'u nana ka na bin u kan dɛ. U y'a jateminɛ fo waati jan, maakuru nana caya ka caya tuma min, u ko k'a nin tɛ ko ɲuman labɛntɔ ye. Donc Kolokani fanfɛla la yen sa, u y'a sɔrɔ ka gosili kɛ. Wa ko min ye jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, nin baara in bɛ sen na. N'an bɔra yen, an bɛ taa Menaka. Musa Ag Ashratuman, ale ye CNT maa ye Falayi, nka MSA, n'o ye kɛlɛbolo min tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menakakaw fɛ yen, olu ka tɔn secrétaire général don. A y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ sa kunun sibiri ka taa Menakakaw fɛ yen, kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen, Mali wolomasiri taw, ale ni GATIA ni MSA taw, ka t'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don jamana ale dɛmɛni baaraw la. Musa Ag Ashratuman ko nin y'a san caman de ye olu kun famana ka nin basigi ni lafiya ɲɔgɔnna sɔrɔ. Ale ka taa min ye Menakakaw fɛ Falayi, seli ɲɛkɔrɔla la, Menaka dugumisɛn n'a tugumada dugu kɔnɔna na, maaw ka se ka baganw feere, maaw ka se ka taa ni ka seginw kɛ, hakili latigɛlen ko seliba bɛna na kɛ, k'ale famana ka nin ɲɔgɔnna ye. O la, min ye sɔrɔdasi minnu b'o baara la, k'u fo k'u waleɲuman dɔn, kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen, u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri, a y'u bɛɛ lajɛlen fo. Armée cɛden minnu fana bɛ yen, a taara ka t'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn. Ko wa k'a bɛ min fɔ maaw ye Falayi, ko Mali jɔlen don, Mali jɔlen bɛ to, Mali bɛ se ka lonbolama, nka Mali a tɛ dafiri fiyewu. Min ye Musa Ag Ashratuman ye Falayi, a y'a jira sa k'a fɔ ko armée ye baaraba minnu kɛ, basigi ni lafiya min nana Menaka kɔnɔna na bi, k'a kan ka kɛ nisɔndiyako ye, a kan ka kɛ wasoko ye. K'a nana sa ko ka na o waleɲuman dɔn, o n'u bonyamasegin de kɛ u ye halisa u ka dɔ fara cɛsiri ale ni timinandiya kan. Dɔgɔkun in kɔnɔna na, n y'a f'i ɲɛna, kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don bɔlɔlɔsira la kɔlɔsili ma, n'an b'a fɔ ma ko cybercriminalité, Dagabana Adama ale ka yɔrɔ, kiiritigɛ kura min sigilen don Mali kɔnɔna na bi, n'an b'a fɔ ma ko chambre criminelle, ale ka baaraw fana dayɛlɛla. Baabu in senfɛ sa, min ye minisiri Mamudu Kasoge, ale tun bɛ sariya minisiri, a ka nagakɔrɔmaw n'a ka lasilaw n'a ka bilasiralikɛlaw, ka taa fara kiiribulon maa minnu bɛ sigida naaninan kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan sa. Docteur Adama Kulubali, cybercriminalité procureur Falayi, a ye discours bɔ k'a bin dɛ. A ko ko a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye, olu tun ye baarakɛyɔrɔ min ye, baarakɛyɔrɔ in tun ma faamu maa caman fɛ. Min ye cybercriminalité bi, yɛlɛma min donna kiiriko nasira fɛ, a y'a to olu yɛrɛ sen teliyara ko caman na. Baaraba minnu bɛ yen, n'olu sigilen don sen kan ka kɛ sa sariya suba sariya tigɛ sɛbɛn falenni hukumu kɔnɔna na, min ye olu ka bolofara bɛ taa sira min fɛ Falayi, o ye siginiden 474 ye, n'o ye code pénal ni code procédure pénale ye. K'o la sa, cybercriminalité ale fana sigili sariya min sigira sen kan décembre kalo tile 22 san 2022 Falayi, ko b'ale fana yamaruya sa bɔlɔlɔ sira fɛ, maa maa mana tanama ko kɛ, maa minnu bɛ fana maaw tɔgɔla sɛbɛnw na, minnu bɛ bayɛlɛmaliw kɛ, minnu bɛ tɔgɔ yɛlɛmaw kɛ, minnu bɛ kunnafonidiw kɛ, minnu bɛ nɛniniw kɛ, minnu bɛ bi n'olu kɔni ta bɛɛ lajɛlen ye ŋanamuŋanamu ni yuruguyurugu ye, olu ka kiiri tigɛbaa ye ale Falayi. A ma dan o ma dɛ, ka jaw bɔ, ja minnu bɛna na ni fusamanciya an ka jamana kɔnɔ, ja minnu bɛna na ni siya woloma ye, ja min bɛ basigi o ban pewu, ale ni nɛnini cɛjugu ani kibaruya cɛjugu ka ɲɛsin jamana ma walima ka ɲɛsin maaw ma, ko nin bɛɛ lajɛlen kiiri tigɛbaa ye ale ye. Adama ko o la sa, a ka kan olu ka baara a barika ka bonya, olu fana ni minɛnw ka kan, u ni fɛɛrɛw ka kan, yaasa baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min. A y'a jira minisiri la sa k'a fɔ ko ale ka baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ la bi Falayi, yɛlɛmaba minnu kɛra ye, a n'olu yɛrɛ sigilen don ka koba minnu kɔnɔ, ko latimɛli hukumu kɔnɔna na, ko nin ye sanga ɲɛnamaya ale bolo, a ka se ka danga dɔw ɲɛfɔ maaw ɲɛna. Ko ye ko kiiri min filɛ nin, n'u bɛna o baara kɛ, n'o ye chambre criminelle in ye, juge fila de b'olu bolo k'a kɛ. Sɛbɛn min b'u bolo ye sɛbɛn naani ye, a bɛ maa seegin kun kan. Wa min ye bingali ye, ka jɛ ka bingali kɛ ani ka dankari fanga yɛrɛ la, ko o ko b'a kɔnɔ. Ko nka ko n'i ye nin ko in jateminɛ, ko maa ko dɛsɛ bɛ olu la koyi, sabula olu fɛ yen, juge d'instruction, n'o ye magistrat minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ yen ani minnu bɛ nɔminɛli ko baaraw kɛ Falayi, ko o ko dɛsɛ bɛ olu la. Olu yɛrɛ b'u wakili don kuma caman sigida naaninan kiiriso la, yaasa ka se ka magistraw sɔrɔ ka se ka baara kɛ. Nka ko baara min don, olu bɛ k'u cɛsiri k'u jija yaasa sariya bɛ se ka labato cogo min na. A ko san tɛmɛnen in kɔnɔna na, n'o ye san 2025 ye, cybercriminalité Falayi, maa minnu bɛ yen n'olu taara ka taa a jira sa ka t'u dama kasi, n'an b'a fɔ ma ko plainte, o kɛra 1130, 130, o de taara ale fɛ yen. Olu yɛrɛ ye maa min wele k'a fɔ k'u y'u ye waleya cɛjugu la, n'o o ye autosaisine ye, o bɛnna 208 ma. Fɛn minnu bɛ yen sa, n'o olu kɔni tɔw kɛra sa ko ka taa maaw bila u ka se ka kiiri, o kɛra sɛbɛn 133 ye. Min ye kibaruya sɔrɔli kiiriko ta nasira fɛ ka se k'a kɛ sɛbɛn ye k'a bila ka taa kiirikila la, o bɛnna 99 ma. O la sa, maa minnu bɛ yen n'olu nana ni sɛbɛnw ye sa, 1130 in na fala ye, 206, ko k'olu tɛ se ka kiiri, olu ma ko foyi kɛ. Maaw kɔni nana ka na damakasi kɛ, nka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ, a y'a jira k'a fɔ k'a ko jɔlen tɛ sen kan. A ko ko san 2025 kɔnɔna na, olu ye mandat 67, olu ye o de da maaw kan. Min ye nin waati in na, an filɛ san daminɛ min na nin ye, n'o ye san 2026 ye, k'olu ka mandat dilen k'o ye 17 ye. Ko wa ko bi ko sɛbɛn min b'olu bolo n'u bɛ ka baara k'o kan, k'o ye 81 ye. Min ye kiiri min bɛ sen na, o ye kiiri 4 ye, maa 8 an bɛ o kun kan. Wa u y'a jira fana k'a fɔ ko ni maaw y'a jateminɛ fala ye, ko kuma caman ko b'a fɔ k'ale ka mandat di ka ca, k'ale ka mandat di man ca dɛ. Ko ni maaw y'u sanga ɲɔgɔn ma, u kan k'a dɔn k'a fɔ bi k'a fɔ ko mandat dili man ca, nka kiiri de bɛ ka teliya olu fɛ yen, sabula maaw man ka bila ka mɛn. A ko sa k'a b'a ɲini minisiri fɛ, majɛ minnu bɛ yen, u ka brigade ka taa s'u ka baarakɛyɔrɔ tɔw ma, u k'a lajɛ minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ka d'u ma ka se ka baara kɛ ka se fo a dan na, sabula fɛn dɔw bɛ yen, olu ɲɛɲinini barika ka bon cogo min, ɲɛden tɛ se ka o ye k'o dɔnkala kari ka tila k'a fɔ k'i bɛ maa nɔ minɛ o la. Wa dɔw fana bɛ yen, i b'a ye cogo min na, i b'a sɔrɔ o tɛ. Wa min ye calatigɛ jɛkulu dɔw fana b'an fɛ yan fala ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la AMRTP, APDP, k'olu ka sɛbɛnw kan ka na ale fɛ yen han, n'o y'u ka rapport ye, k'u kan ka na ale fɛ yen. Dagabana Adama ko bɔlɔlɔ sanfɛla kɔni na, wa i y'i lingi langa cogo o cogo, i bɛ bin ale ka jɔ kɔnɔ. O la ko ni basigi ka kan, o ni karama ka kan, o ni jateminɛ ka kan. Kiiri min yɛrɛ bɛ yen bi, n'olu kumaw ka ca kosɛbɛ, ko o kiiriw fana, olu b'o kɛ ni basigi ni lafiya ye fala ye. Ko maaw tɛ min fɔ, olu maa caman wele k'o fana bilasira ka u t'olu minɛ dɛ, o bɛ bɔ ale yɛrɛ juge magistrat yɛrɛ yɔrɔ. O la sa, a ko ko a bɛ misali ta maa caman kan minnu ye kiiri baaraw kɛ ka ɲɛ, k'olu fo k'u waleɲuman dɔn. Min ye baaraba min kalifalen don olu la, olu bɛna u cɛ siri. A ko ko gɛlɛya n'a ta bɛɛ, ko maaw k'a dɔn k'a fɔ ko min ye kiiritigɛ ye, k'a bɛ adamaden de kun kan koyi. Ko fɛn fɛn dun bɛ adamaden kun kan, o bɛ kɛ ni basigi ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ de ye, o tɛ haraba haraba k'o kɛ ten dɔrɔn k'a ka di n ye. O la sa, ko yɛlɛmaba minnu fana kɛlen don bɔlɔlɔ sira fɛ bi, o kan k'a to minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka ɲini ka d'olu fana ma, u bɛ se cogo min na k'u bolo da maaw kan, sabula maaninfinw fɛɛrɛ bonyanen don kosɛbɛ. Minnu olu yɛrɛ ye mɔgɔ caman tɛ olu bolo u ka baara in na. Nka k'a bɛ minisiri Mamudu Kasoge fo wulikajɔ ni cɛsiri la, sabula kuma o kuma n'u ye damakasi kɛ, a bɛ u dɛmɛ ni minɛnw ye. Ko n'o y'a sɔrɔ maaw tun bɛ k'a fɔ fɔlɔ ko cybercriminalité ko funankɛnin don fala ye, ko bi k'a bɔr'o la han, k'a bɛ ka balikuya, a wulilen don k'i jɔ, a bɛ ka taama, a bɛ k'i cɛsiri. O la sa, ko o ka cɛsiri n'o ka timinandiya tun bɛ cogo min, k'a bɛ n'a fɔ Daniel Amegon Tosogi, Ala ma hinɛ n'a la, k'o ye min fɔ kiiriko ta nasira fɛ, kiiri yɛrɛ yecogo ye o de ye, n'o ye ka kɛ fiyɛnbere ye. Dagabana Adama, nin y'ale ka laseli ye a la kunbabaw ye fala ye. N'an bɔra yen, CDM maaw olu ko ko min ye rectification ye, o ɲɛnamali don min na, n'o ye mɛ kalo tile 24 ye, ko o san 5 ye bi ye fala ye. San 5 in hɔrɔn kɔnɔna na sa, CDM ye bataki bɔ k'a jira sa k'a fɔ ko yɛlɛma bolo ko kan ka kan. Min ye CDM ye, ale yɛrɛ ko sa ko révolution progressiste populaire malienne ko k'an ka sigi sen kan. Ko wa ko olu bolo k'o sigira sen kan kabini mɛ kalo tile 24. Min ye Collectif pour la défense des militaires, CDM, a ko ko fanga min sigilen filɛ nin ye, k'a ye waleya caman kɛ, maaw man ka ɲinɛ min kɔ jamana in kɔnɔ. U ka secrétaire général, n'o ye Yunusu Sumare ye, a ko k'u bɛ min fɔ maaw ye, k'o faamu fala ye. An dɛmɛbaa kɔrɔw k'a caman bɛ bi, an n'olu tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ, k'o sɔrɔ o sɔrɔla min fɛ, k'o dɔnnen don. An ni Irisi min bɛ ɲɔgɔn bolo, k'o baara bɛ ka taa sira min fɛ, ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la. Kuntilenna ni baara min tun bɛ Mali jamana kɔnɔ, wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri sera ka fɛn minnu bali, ko o ma dogo maa la. O misali surun ye mun ye? Anefis, Menaka, Tawudeni, Tɛnzawatɛn, Kidal ani an ka dugumisɛn caman, armée wulikajɔ kɛ k'olu sɔrɔ. Bi n'i y'a ye k'a fɔ hôtelw, dɔgɔtɔrɔso bɛ ka dayɛlɛ, baarakɛyɔrɔ bɛ ka dayɛlɛ, maaw bɛ ka taa baara la, kalansow olu bɛ ka sinsin, ka kalanyɔrɔw fana sinsin, sɔrɔko ta nasira fɛ, CDM ko fana sa k'a bɛ foli ta ninnu ta ka ɲɛsin jamana ma, a ye baara min sigi sen kan, dugujukɔrɔ nafaw k'olu kɛ an ta ye. O la Sopaprim o sigili sen kan, a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw minnu b'a to sa lithium n'a ɲɔgɔnnaw, olu baaraw senfɛ, malidenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min tɔnɔkan tɔnɔw la. Min ye dugujukɔrɔ nafa tɔw fana ye, olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Min ye CDM ye, k'a bɛ foli ta ɲɛsin fana jamana ɲɛmaaw ma, u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ AES ko ta nasira fɛ, Mali, Burukina, Niger, ka se ka fɛɛrɛbaw sigi sen kan, ka baarabaw sigi sen kan, i n'a fɔ AES banki, AES télévision, AES a passeport ni a maɲɔgɔnlɔn tɔ n'a carte NINA n'a carte biométrique. Ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛw ye, fɛɛrɛ min b'a to jamanadenw bɛna na lafiya, bɛn ni kelenya k'o sinsin malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ko rectification y'a to k'o sigira sen kan. O la sa, ko min ye nin waati laban in kɔni na, u se k'u pan avril kalo tile 25 kuma kunna fiyewu, o min y'a to degun sera an ka jamana ma. Min y'an ka minisiri b'an ka jamana wolomasuru kunna, n'o ye Sajo Kamara ye, k'Ala y'o ka kalifa minɛ a la o waleya ninnu senfɛ. Taasibila bonyamasegin ka ɲɛsin maa bɛɛ lajɛlen ma minnu tora nin ko ninnu senfɛ. K'a ko kɔni bi Mali kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan ani AES jamanaw, k'olu faralen don ɲɔgɔn kan. An dɛmɛbaaw, n'o ye Irisilakaw ye, k'olu fana kɛlen don ka wuli k'u jɔ yaasa sa banbaanciwale ni wale kɛbaaw minnu b'a fɛ ka jamana dafiri, ko ka se ka olu ka ko bɛɛ lajɛlen ban. Faransi, Ukraine ale ni Algérie ni Pologne ka taa se Mauritanie ninnu bɛɛ lajɛlen ma sa, ko ninnu bɛ jɛ jugu min na ko ka ɲɛsin an ka jamana ma, ko Mali jɔlen don, wa Mali jamanadenw jɔlen don. CDM ko sa ko waleya cɛjugu min filɛ nin ye, k'a b'o kɔn fo ka se a dan na, ko k'a ɲini bɛɛ fɛ sa, an ka wuli k'an jɔ, k'an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa an ka jamana bɛ se ka kisi cogo min. Younous Soumaré, CDM secrétaire général, ale ka fasiri ye nin ye. Polisilakaw, an bɛ t'olu fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la san san polisi directeur ba, o ye commissaire ba, o ye Maju Sise. Mɛ kalo tile 20, ale tɛgɛ dara siganama dɔ kan, siganama min n'o minɛna binkanni senfɛ, binkanni min n'o kɛra butigi dɔ kɔnɔna na. Yanni waleya in ka cɛ sa, sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a to k'a jira k'a fɔ maa dɔ bɛ sa, ale bolominɛnw bɛɛ lajɛlen tununna, ale nana ka na i dama kasi. Sɛgɛsɛgɛliw bolodala sa u ka brigade maaw fɛ ka ɲinini ni mɔmɔli daminɛ fo ka t'u tɛgɛ da siganama kan. Siganama, u taara sɔrɔ a ka so. U donnen a ka so sa, u taara sɔrɔ min ye fala zon da ka gɛlɛn dɛ. Ha, ɲininkali bɛ ka kɛ, a bɛ ka fɔ minɛnw t'ale ta ye, a bana ta a b'a ka bon kɔnɔ. Han, a tɔ yɛrɛ nana kɛ sa, ɲininkali bannen pewu, butigi min kɔnɔ minɛ ee, Ala k'an bɛɛ kisi zon tɔɔrɔ ma. Kamalen, u kɔni ye jɔ k'a la sa, a tɔgɔ bugunnatigɛ o ye Dede ye, san 23, k'a bila kiiri tigilamaw ka bolo kan. Sɛgɛsɛgɛli tɔ, olu n'o sigi sen kan. Ko nin b'a jira sa k'a fɔ ko min ye an ka finitigilakaw ye, bolodiɲɔgɔnma ni baaraw kɔnɔna na sa, u bɛ k'o sigi sen kan kosɛbɛ. San polisilakaw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la. Ko ni maa min mago bɛ polisiw la, falayi, su ni tile, 101, 101, i b'o kɔri. Ni degun b'i kan, polisiw olu bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka se ka i magɛn cogoya min na, i bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. N'an bɔra san, an bɛ taa nin waati in na Kayikaw fɛ yen. Falayi, tasuma ye tiɲɛni kɛ Kayi di tuguni dɛ. O tɛ bakɔfɛla ye sa wa? Ko station fitinin dɔ kɔnɔna sa, taji de filɛ nin ye ka porokoto maaw bolo yen. A ye butigi minnu b'a kɛrɛfɛ, a y'olu bɛɛ lajɛlen jeni. Garage dɔw fana bɛ yen, tasuma fanga bonya kojugu taara yen, mobili minnu jɔlen don, n'olu tun nana dilan na, a y'olu bɛɛ lajɛlen jeni k'o ban, k'i kunda kaburudo kan. Sapeur pompier maaw y'a kunbɛn. Aa, nin kun bɛ gɛlɛya dɛ. Falayi, i salen ka tila ka t'i jeni tuguni. A Kayikaw fɛ yen, dugudenw de bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ se ka ji ta cogo min ka na tasuma in kunbɛn. Sapeur pompier maaw fana nana sa ka se ka fɛn in kunbɛn. A yirala k'a fɔ ko maa ni kɔni ma to a la, nka fo nin yɔrɔ in na halisa a ma dɔn fɛn ye tasuma in ye a jujɔn ye jumɛn ye. N'an bɔra Kayikaw fɛ yen, an bɛ taa maison de la presse kɔnɔna na. Mali ekɔliden minnu bɛ yen, n'olu ye kalan kɛ Irisilakaw fɛ yen, falayi, olu ka tɔnjɛkulu ye jɛrɛ belebeleba kɛ sa ka kɛ ni mɛ kalo tile 9 o lawaleyali ye san 1945. Irisilakaw ye se sɔrɔ nansaralakaw kan san min kɛlɛ la sa, o misali, o janjɔn ani o waleɲumandɔn k'o fɔ. Kalanden minnu filɛ nin sa, u ye jida ko caman sɛnɛ kan k'a jira sa k'a fɔ ko Irisi ye misaliba de di wulikajɔ ni cɛsiri la a ka jamana taali la ɲɛ. Ko bi Mali ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, k'o kan ka kɛ misali an bolo, sabula Irisi yɛrɛ ye misali ye, misali min ye wulikajɔ kɛ. Anw filɛ ka fɛn fɛn ye nin ye, Irisilakaw ye nin bɛɛ lajɛlen ye. Minisiri min bɛ sa, n'o bɛ refondation ko kunna, n'ale ni jamana calatigɛjɛkulu bɛ baara kɛ, n'o ye Gologo ye, ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye. A ye kuma ta ka waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin ninnu baarakɛla ninnu ma, ninnu ekɔliden kɔrɔ ninnu ma, fasodenɲumanya waleya o hukumu kɔnɔna na. N'an bɔra yen, an bɛ taa Genève kaw fɛ yen. Genève, jɛrɛ min bɛ senna ye, o ye diɲɛ seleke naani tɔn ka kɛnɛyasoba ale ka bolofara ale ka jɛrɛ 79nan o kɛnɛ kan Falaye, an ka minisiri n'o ye colonel major général Asa Bajalo ye, ale bɛ kɛnɛ kan yen. Baara ninnu senfɛ Falaye, ja maliden dɔw bɛ, olu ye kalan kɛ fo ka olu tilara dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ kalan na sisan pewu. O la Asa Bajalo a n'olu dɔw ye ɲɔgɔn ye, ani maa fɔlɔ min ye ɲɔgɔn ye, o ye docteur Sangare ye. Ale bɛ baara min kɛ Falaye, pasa ale ni pasadimiw o opéreli baara, o ye ale ka, ale b'o o de dɔn. Lamɛnbaaw ka hakɛ to, bana min bɛ yen n'o ye cɛya bana, n'an b'a fɔ ma ko kɔmɔkilidimi bana Falaye, min ye kamalen ye, a b'o fana dɔn fo k'o dɔnkala kari. A ko ko ale kɔni ka dɔnniya filɛ nin ye dɛ, a ye dɔnniya sɔrɔ, a ka d'a ye a kana sa ka se ka jamana dɛmɛ nin yiriwaliko in na. Maliden minnu fana bɛ tunga fɛ Falaye, n'olu ye dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ, n'u sigilen don Faransi, a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye. Olu fana y'u ka fɛɛrɛw fɔ, banaw bɛ se ka furakɛ cogo min, u bɛ se ka dɛmɛ don jamana ma cogo min, a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ. Asa Bajalo fana ye kɔmasegin kuma f'u ɲɛna k'a jira k'a fɔ faso kɔni dama ka kan bɛɛ lajɛlen na, wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka maaw dɛmɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ. Olu ka dayɛlɛlen n'u ye bi, a dayɛlɛlen n'u ye sini. Min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu b'u bolo, u b'a fɛ ka dɛmɛ min kɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ, ka Mali dɛmɛ n'o ye, k'u ka na u n'an bɛ ɲɛ sigi la. A y'a y'u la fana k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw fana tolen tɛ kɔ, baarabaw bɛ sen na, kɛnɛyaso ɲɛnamaw bɛ se ka jɔ cogo min na, an ka maaw ka se ka furakɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la général d'armée Asimi dɔgɔtɔrɔso 15, o baara min bɛ sen na furakɛliko ta nasira fɛ. Min ye Asa Bajalo, a ka nin taali fana senfɛ Falaye, maa minnu bɛ fura feere kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ani vaccin, n'o ye Gavi maaw ye, a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye. Hakili falenfalenw kɛra yaasa ɲɛfɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ko ninnu baaraw kɛcogo la. N'an bɔra yen, farafinna ka kelenya tɔnba, ale tɔgɔla don ye sini ye. Nka yan'o cɛ sa, Tour d'Afrique min filɛ an kɛrɛfɛ yan nin ye, nin y'a san 11 ye. San o san olu bɛ ɲɔgɔndan kɛ, ɲɔgɔndan min ni kelen bɛ a san 11nan na, kelen b'a siɲɛ sabanan na Falaye. A bɛɛ lajɛlen ye tubabukan ye. Ko in denfaya tun bɛ maa min bolo, k'a fɔ a denbaya sa kɛ, o tun bɛ maa min bolo, minisiri fila, Mamu Dafe n'ale ye seko ni dɔnko minisiri ye, ani ba Mariam Tangara n'ale bɛ Dunbiyalakaw ka sigi la, lakana, saniya ani sigida yiriwali minisiri ye ale ye. Ɲɔgɔndan in kɔfɛ sa, a nana ye k'a fɔ sa ko min ye mémorial directrice ye Falaye, Mariam Baɲa, n'a bɛ Mayigalakaw ka sigi la, ale ye foli tanu ta ka ɲɛsin ekɔlidenw ma. Minisiri minnu nana, k'olu fana fo yanni u ka jaabiw k'olu bɔ k'o bin. Jaabiw la sa, a yirala k'a fɔ ko lycée min bɛ yen n'o ye Suwawu ye, ko ale kɔni ka kalanden bɛ yen n'o ye Laji Danbele, o ye bɛɛ lajɛlen da ko ye pédagogie la. O kɔfɛ sa, Kajatu Kone, a o y'o o kalanna cogo di, ani Aminata Jalo, olu bɛ lycée Sɛki Modibo Jara la Falaye, olu fana ye jɔyɔrɔ sɔrɔ nin ko in na. Muna Minti Mohamɛdi, n'o bɛ lycée Mémoire la, ale ni a jɛɲɔgɔnkɛ dɔ fana, n'o ye Lasina Keyita ye, o fana bɛ lycée Mémoire la, ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn sɔrɔ. Mamu Dafe y'u fo k'u waleɲuman dɔn. Baara in a sigikun ye sa, farafinna ka kelenya baara bɛ se ka kɛ cogo min, poyiw olu fana yera a la. Min ye Mariam ye, n'o ye madamu Dunbiya ye, ale fana ye foli ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma, ko nin waleya min filɛ nin ye, farafinna ka kelenya don, o baaraw u k'olu to senna hali bi, yaasa sifinw u ka se ka ɲɔgɔndan kɛ k'a dɔn k'a fɔ min ye farafinna ye, Mali jɔyɔrɔ b'a la, Mali ye baara k'a la kabini a tutigɛ waati fo ka na se nin waati laban in ma. Minisiri min bɛ yen n'o bɛ baara ni baaradege ko kunna Falaye, ale ye munumunu salo la hali bi baarakɛyɔrɔw, degeyɔrɔw, baarakɛyɔrɔw la. O la sa, min ye bololabaaraw, olu degeyɔrɔ ko la, maa minnu bɛ sa n'olu bɛ kalali kɛ, n'o ye COPP ye, grand frère Sanbu Fane, n'an b'a wele ko Germain, ale ka yɔrɔ Falaye, commune sabanan kɔnɔna na, a taara yen. Minnu fana bɛ ɲin baara kɛ, n'o ye Biko Dantɛri Ɲamele maaw ye, a taara yen, a n'u masalala. Min ye Umu Sali Sɛki ye, k'a bɛ min ɲini u fɛ Falaye, kalan kɔfɛ, ɲɔgɔnfaamu kɔfɛ, bololabaara faamuyali kɔfɛ, fasodenɲumanya waleyaw ka to k'o fana kalan kɛ denmisɛnw kunna, ka faso kanu, cɛfɔ ni kanbɛn, bɛn ni kelenya, o ka sinsin jamanaw ni sigidaw ni baarakɛyɔrɔw la, k'u kana ɲinɛ o kɔ, sabula sifinw olu de ye sini maakɔrɔw ye. Kalan o kalan bɛ kɛ bi, n'an m'a ɲini k'an yɛrɛ dɔn, n'an m'a ɲini k'an ka jamana dɔn, n'an ma fɛɛrɛw sigi sen kan, a ka gɛlɛn. Baabu in kɔni senfɛ sa, kalanso ninnu bɛɛ lajɛlen fana y'u ka kiimɛliw kɛ ka ɲɛfɔli kɛ minisiri ye, u ye jaabi ɲuman minnu sɔrɔ san tɛmɛnenw na, an'u ka waleya minnu bɛ yen n'olu sigilen don sen kan. Falaye, seli ale bɛ k'i sɛnsɛn ka na han, n'o ye saliba ye, a tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa ye. Hukumu kɔnɔna sa, i b'a dɔn ko jamanakuntigi ale b'i bolo fa k'a to kuma bɛɛ sen sofɛriw minnu tora accident in senfɛ, n'o y'an ka tajiko accident ye Falaye, ani minnu joginna, jamanakuntigi hakili tora olu la. Asimi ka dɛmɛ bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma, n'an b'a fɔ ma ko œuvre sociale, o ɲɛmaaba n'o ye Agibu Danbele Junior, olu y'u bolo fa k'a to Falayi commune 3 ntolaci terrain bɛ yen, n'u b'a fɔ ko Kandigi Ntomikɔrɔbugukaw fɛ yen. U taara baara kɛ yen, baara min sa n'o ye tali kɛ ka donbolo kɛ maa ninnu ye, maa minnu bɛ yen n'olu fatura, n'o ye sofɛriw ye, ka se ka donbolo kɛ olu ye cogoya min na u fana bɛ se ka seli kɛ lafiya kɔnɔna na. Min ye minisiri n'o ye Madina Danbele, Madina Sisoko, n'a bɛ Danbelelakaw ka sigi la Falayi, ale yɛrɛ tun bɛ sirabako minisiri ni bolimafɛnko minisiri ale ye. Minisiri wɛrɛw fana ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan ani Bamakɔ gouverneur. Min ye baɲumankɛw, olu fana caman nana ka na waleya in ka na a ka kɛ u ɲɛna. Baara daminɛna ni min ye, o ye bonyamasegin ni taasibila ye ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu ye degun sɔrɔ nin ko in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sofɛrilaka minnu bɛ yen n'olu fatura, n'olu bɛ taa se maa 53 ma. Olu ka kumaw o kɛnɛ kun don. U ka ɲɛmaaba sa n'o ye Yusufu Tarawele, n'ale SMTR ɲɛmaa ye, Bani Yusufu, ale fana ye kuma ta ka foli tanu ta ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma, maa minnu ye nin miirina in sɔrɔ, ko k'u fo ka dugawu kɛ fana ko bɛn ni kelenya k'Ala k'o sabati. Min ye Madina Sisoko, n'a bɛ Danbelelakaw ka sigi la Falayi, ale fana ye kuma ta koyi. A ko ko min ye jamana ɲɛmaa ye, ko k'a fo nin miiriya in na, wulikajɔ ni cɛsiri, yaasa min ye maa minnu bɛ bi n'olu dusu kasira, n'olu ka denbayaw kɔni dutigiw taara ka denbaya to, olu bɛ se ka ɲɛji jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na, ko ka jamanakuntigi fo o la. Agibu Danbele Junior, n'o ye jamanakuntigi yɛrɛ ka maa sugandilen kɛrɛnkɛrɛn na, o fana ye kuma ta ka laseli kɛ. A ko président bɛ nin waleya o waleya kɛ Falayi, k'a kɛ kun ye maa wɛrɛw k'u ɲɛmada a ma ka baara ninnu sigi sen kan, k'i n'a fɔ an ka sɔrɔdasiw binna cogo min, maa minnu bɛ yen n'olu fana ye sofɛriw ye, olu talen don ba la ten o cogoya la, u denw olu bɛ pipi la cogo min, u musow jantolen don olu fana na o cogoya kelen na. Kɛnɛ ka ye sa Falayi, sagajigi kelen, malo kilo 50, nasɔngɔ ani tulu bidɔn 20 litiri kelen, o dira bɛɛ lajɛlen ma, ko nin ka taa u ka taa seli kɛ n'o ye. Wa o kɔfɛ fana, u ka denbayaw jantolen don u musow fana na, minnu bɛ dɔw ka filiya fana banna. Maa minnu fana joginna, n'o bɛ n'o ye sofɛriw ye, olu fana ka maaw fana, olu fana tun bɛ a la, olu bɛɛ lajɛlen talen don 53, n'o ye kiti ye, o de dira bɛɛ lajɛlen ma: sagajigi kelen, malo 50 kilo kelen, tulu bidɔn 20 litiri kelen, ale ni donbolo. An bɛ dugawu kɛ min ye ɲɛmaaw ye, nin hakilina ɲuman ye, u ka to a kan hali bi. N'an bɔra yen sa, an bɛ taa Makan. Makankaw fɛ yen, hiji a bɛ ka taa sɛkili saba siriyɔrɔ la Falayi. Min ye a tako sabanan ni a tako laban, Mina, Muzalifa ani Arafa, o sigi de bɛna na daminɛ. An ka taa yen joona yaasa Ibrahim Jawara, an ka taa ale sɔrɔ yen, a ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna. An balima silamɛw, assalamu alaikum. Bi jumadonyaba in na, le 22 mai 2026, délégué général docteur Abdul Fattah Sise a y'a laɲini an fɛ bi wula in na ka se fitirida ma, an ka na Mina, Arafa, Muzdalifa, an ka na yɔrɔw lajɛ k'a visiter yanni hijidenw ka na dimanche su fɛ 1h du matin. An balima silamɛw, An bɛ Mina nin wagati in na. An ɲɛ bɛ min na kɛnɛ kan, alhamdulillah, an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ, Mali ma deli ka loger ni ɲɔgɔn yɔrɔ la. Ne bɛ hiji kɔnɔ, a bɛ san 10 ni kɔ dɔɔni, san 20, donc n ma deli k'a ye ko Mali logera Mina yɔrɔ la, yɔrɔ min ni a fɛrɛlen don, a dugukolo fɛrɛlen don, a tantanw fɛrɛlen don, a condition ka ɲi. Délégué général a ye wele bila agence caman ma minnu bɛ yen k'a fɔ n'u farala gouvernement kan. Mina, Arafa, Muzdalifa, an ka n'a lajɛ labɛn min sabatilen don. Alhamdulilah rabil alamin. An balimaw, an y'a daminɛ Mina na, anw ye min ye, walahi a y'an wasa. Baara min kɛra ɲinan, an balimaw, an tun ma deli ka nin ye fɔlɔ koyi. Mina, Arafa, Muzdalifa, lafiya dan don, an balima silamɛw. Donc an nalen y'a lajɛ siɲɛ fɔlɔ la, an ye kɔlɔsi min yira u la, jateminɛ min kɛ k'u ka olu kɛ, an nana sɔrɔ alhamdulilayi, olu caman kɛra. Aw yɛrɛ bɔra, a ye tantan kɔnɔna yira mɔgɔw la, a y'a kɛcogo yira mɔgɔw la. Donc minɛnbilayɔrɔ b'a la, mɔgɔw dayɔrɔ fana o bɛ cogo min na, i bɛ se ka kuru k'a kɛ chaise ye. An balimaw, n'i y'a ta k'a filɛ, salon ani ɲina, an ye différence ba de ye tantanw kɔnɔ. An y'a ye k'a fɔ fɛn min ye humidificateur, o de tun b'a kɔnɔ salon, maa caman y'i plaigner ko a bɛ mura bila u la. Ɲinan, u ye humidificateur bɛɛ bɔ yen nɔ k'a kɛ climatiseur yɛrɛ ye, an balima silamɛw, cogoya min na hijidenw ka se ka lafiya. Voilà, bɛlɛw bɛ tɔmɔ yan ni Muzidalifa. N'an na so, an bɛ bɛlɛ tɔmɔ pour que an ka taa sitanɛ bon n'a ye. Voilà, bɛlɛw bɛ tɔmɔ yan ni, voilà, voilà, Muzdalifa, bɛlɛw bɛ tɔmɔ yan ni, an balimaw, alhamdulillah. Ala, bɛlɛw bɛ tɔmɔ yan ni Muzdalifa, ni ye bɛlɛ tɔmɔ yɔrɔ de ye, an balimaw. Voilà, alhamdulillah. N'an sera yan Muzdalifa, bɛɛ b'i ka bɛlɛ tɔmɔ yan nɔ. Groupe Sept Village tɔgɔ la, an nana ka na tantanw lajɛ Mina ani Arafa. Alhamdulillah, an y'a yɔrɔw ye, an wasara, yɔrɔ labɛnw cogoya ka ɲi. Ni mɔgɔ min ye ɲinɛ baaraw jateminɛ, bon, ɲinɛ tantan vraiment a y'an nisɔndiya kosɛbɛ, parce que n'i ye nin tantan la, différence b'o ni tantan kɔrɔlen ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, ni an ni kuma diyara an na, an bɛ se k'a fɔ ko nin ye semi VIP ye, parce que alhamdulillah rabbil alamin, n'i ye tantan ninnu ta k'u lajɛ, a bɛɛ kɔnɔna fɛrɛlen don. Voyage tɔgɔ la, an nana ka na Mina tantaw lajɛ. An y'a sɔrɔ, alhamdulillah, baara kɛra a kɛcogo la. Tantan ninnu ka ɲi vraiment, ani salon ta in tɛ kelen, n'Ala sɔnna. Vraiment, place ka ɲi, matelas ka ɲi, tout va bien, alhamdulillah. Espace fana, il y a beaucoup d'espace. N'a n'a continue na tan, an bɛ Ala tanu, hijidenw bɛ ka minasigi kɛ lafiya kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ, min ka bon n'a bɛɛ ye, o ye Arafa ye. An balimaw, Arafa, Arafa, alhamdulilahi, an ka tantan gouvernement ani agence min y'a laɲini ka tugu a kɔ, délégué général y'a fɔ 85 % Mali hijidenw na, o bɛɛ ni gouvernement bɛ fankelen fɛ. Ani Arafa kulu, an balimaw, i b'an ka tantan kɔnɔ, i ɲɛ bɛ Arafa kulu la, maa si tɛ anw ni Arafa kulu cɛ, alhamdulillah. Voilà, il n'y a personne derrière entre nous et Arafat. Ça, ça aussi, ce sont nos tentes. Ici, là. En bas, là. En bas, là, oui, en bas, là. Là où on était tous. On vient de quitter, là. Voilà. Donc, il n'y a pas d'autre, il n'y a pas, il y a personne entre nous et la colline. Que le, seulement le grillage et le goudron. C'est fini. An balimaw, an ɲɛ b'a la, nin garage min filɛ, o de b'an ni kulu ci Arafa. An ma garage ni kulu ye, garage in kɔfɛ dɔw kulu bɛ yen nɔ, alhamdulilayi. O tuma gouvernement ka hijidenw, u bɛna loger yan ne Arafa. Nin garage de b'u ni kulu cɛ. N'i bɔra garage in kɔnɔ dɔrɔn, i filɛ kulu la, alhamdulillah. O tɛmɛnen kɔfɛ, Muzdalifa, an balima silamɛw, a b'a dɔn k'a fɔ an y'a fɔ Muzdalifa, mɔgɔw bɛ dɛmɛni caman de sangaɲuda dɛmɛniw kan, nka an ɲɛ bɛ tapis caman de la. U bɛ n'o tapiw fɛnsɛ cogoya min na mɔgɔw ka se ka da tapiw kan, an balima silamɛw. Nka an bɛ min fɔ hijidenw ye, a y'aw ka dɛmɛniw san ka na. Tapis n'a ma mɔgɔw bɔ, a bɛ da aw ka dɛmɛniw kan. N'o tɛ, an ɲɛ bɛ tapis min na yan nɔ, a ka ca ni alhamdulilah rabil alamin. Nka an n'aw ka dɛmɛniw ka na, tapis n'a dɛsɛra, a b'aw da aw ka dɛmɛniw kan. Voilà, an ni journaliste nana yɔrɔ lajɛ. Alhamdulillah, yɔrɔ kɔni a kɛra an ka laɲini ye. An kun ye nin de laɲini. An ministre yɛrɛ kun nana waati min na, a kun y'a ɲini a ka homologue ministre des affaires de haji ye yan, k'a fɔ a ye ko bon, vraiment, an b'a fɛ a k'an dɛmɛ. O dɛmɛ fana kɛra. Voilà, aw y'o de kɔlɔsi. Bi bi na, an ye yɔrɔ ɲuman sɔrɔ Mina, Arafa, Muzalifa, yɔrɔ minnu vraiment u ye baara caman k'a la, ka na ni climatiseur ye, ka yɔrɔ saniya, ka yɔrɔ fɛrɛlen fana d'an ma. Ayiwa, alhamdulilayi, an balima, an b'aw fo ni ka waleɲuman dɔn. An ye min sɔrɔ ka d'aw ma, o de ye nin ye, Mina, Arafa, Muzdalifa. An balima silamɛw, cogoya min na ka na lajɛ inshallahu. O tuma dimanche su fɛ sa, k'a daminɛ minuit, 1 heure du matin, ijidenw bɛ commencer ka na inshallah. Aw ni cɛw ni bagaji, Ibrahim Jawara ka bɔ Muzdalifa. Wasalamu alaikum. Fala ye, an bɛ to Makan. I b'a dɔn k'a fɔ ko agence de voyage, olu fana bɛ fara ɲɔgɔn kan. Min ye agence de voyage caman fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye, o jɛkulu kɔnɔna na sa, u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka wulikajɔw n'u ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen, u yɛrɛ dama kɛlen don sa ka u bolo di ɲɔgɔn ma. I b'a dɔn k'a fɔ Ibrahim Jawara, ale fana sɔmi ka jan, n'a ye min mɛn dɔrɔn, a bɛ t'o fɛ yen. Min ye Multazam, jɛkulu in tɔgɔ de Multazam Dafi Voyage Tour. An ka taa yen, an ka taa yen lajɛ, olu fana bɛ ka baara kɛ cogo min na Makankaw fɛ yen. An balima asilamɛw, assalamu alaikum. Halisa an bɛ Maka yan nɔ. An b'a la k'an kunda ka taa agence privéw la, ka taa maliyɛnw lahalaya ta. Bi, an bɛ agence min na sa, o de ye groupe Multazam Dafi Tour Voyage. An balimaw, groupe Multazam Dafi Tour Voyage, ale agent caman faralen ɲɔgɔn kan ka maliyɛnw caman ta ka na hiji la. Alhamdulilayi, an wulila ka t'u ka hôtel la ka taa lajɛ maliyɛnw bɛ lahala min na. An selen, u ye an bisimila. Agence Dafin Tour b'a kɔnɔ, Balimaya Voyage Mali b'a kɔnɔ, Amini Voyage b'a kɔnɔ, Nani Voyage b'a kɔnɔ. Bon, alhamdulillah, an bɛ Ala fo, an b'a barika da, parce que ni mɔgɔ min ye hiji ta k'a lajɛ, hiji gɛlɛyamisɛnninw ti ban, mais san bɛɛ n'a réalité don. Mais depuis an ɲuman kɔni sera Madinɛ, alhamdulillah, an sera k'an ka tile 8 dafa Madinɛ. An balimaw, groupe Multazam Dafetu Voyage, agence caman faralen bɛ ɲɔgɔn kan. U ka hijidenw, baasi tɛ maa si la, alhamdulilayi. U sera Makan. U bɔ yan nɔ, u bɛ taa ka segin na misiri ni alikaba cɛ, yanni an k'an kunda ka taa Mina dimanche su k'a dugu ye lundi la, an balimaw. An ɲuman bɔra Mali la, an n'an ka hijidenw ka Madina sigi kɛ. Alhamdulillah, an ma gɛlɛya sɔrɔ. Ziyara fɛn fɛn mun kan ka kɛ Madina, alhamdulillah, Ala y'an dɛmɛ, an sera ka bɛɛ lajɛlen kɛ ni hijidenw ye i n'a fɔ a kan ka kɛ kɛcogoya mun na. O kɔfɛ, an nana Makan sigi fana na yan nɔ, alhamdulillah. Bi yɛrɛ, an ye ziyara kɛ fana Makan yan nɔ, alhamdulillah. O fana baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra i n'a fɔ a kan ka kɛ kɛcogoya mun na. An bɛ Alahu taala tanu, Ala mun y'o baara ɲuman ninnu dafa an bolo, alhamdulillah. Kama an donna agence la, non, vraiment, tulon ni yɛlɛ dan. Dumuni bɛ dun, an kɔnɔ bɛ fa. U b'an lajɛ su, u b'an lajɛ dugu mana jɛ, u bɛ t'an lajɛ. Tɔɔrɔ foyi t'a la, tɔɔrɔ foyi t'an fɛ. Groupe Multazam Dafe Tour, a k'a dɔn k'a fɔ hijidenw baasi tɛ maa si la, alhamdulilayi rabil alamin. O tɛmɛnen kɔfɛ, a ɲɛmɔgɔw u ye appel lancé ka se maliyɛnw ma, u k'u hakili to u yɛrɛ la, u ka wuli ka tɔgɔ sɛbɛn ka da kan nin waati la hiji b'a la ka yɛlɛma koyi, hiji ka teli. Bon, welekan min bɛ yen, o de ye bɛɛ lajɛlen ka wuli joona. Hiji bɔra dernière minute la. Ni mɔgɔ min ye jateminɛ kɛ, an bɛ 2026 la. Depuis nin waati na, an ye 2027 tɔgɔ sɛbɛnw daminɛ. O bɛna, an bɛ welekan min lase, o ye bɛɛ lajɛlen ka wuli joona, ayiwa, ka na se an ka agences la k'u tɔgɔ sɛbɛn walasa an bɛ se ka baaraw kɛ joona. Multazam voyage kɔni, vraiment, ne yɛrɛ y'a remarqué, a ka ɲi, an satisfait, surtout dumuni ko fanfɛla la. O de y'a fɔlɔ ye, an ye dumuni kɛ ka fa. Voyage sira ɲɛna, an logera ka ɲɛ, u y'an ladon ka ɲɛ. An kɔni bɛ dugawu k'u ye, Ala ka barika d'u ka agence la. Groupe Multazam Dafe Tour voyage, an bɛ dugawu don kɛ a hijiden bɛɛ, Ala ka segin n'a bɛɛ ɲuman ye ka taa maliyɛn bɛɛ ɲuman sɔrɔ, inshallahu. Ala kana ide kini Maliya, Ala kana Mali, franchement, o manko ko Ala ka ni tanga ni kisi kono ndebir Burundi jambe yunga. An ɲuman bɔra Mali la hɛrɛ ni baden na, an ɲuman bɛ yan fana hɛrɛ ni baden na, basi foyi t'an na. Donc Ala y'an garijɛgɛ ka na Multazam mɔgɔw fɛ hiji la. Mais n bɛ mun kɔni f'i ye kuma lasurunya la, u ka tɔn a bɛ mɔgɔ mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn bɔ. Aw ni ce ni baraji. Ibrahim Jawara, wasalamu alaikum. Sifin minnu si ma san 17 sɔrɔ, Mali tɛna ye olu ka tulon kuncɛ la, n'o o ye demi-finale ye. Sisan sisan, Mali bɔra ka ci Senegalikaw fɛ. Ntolatan banna 1-1 na penalty tan na. Anw ta kɛra 3 ye, Senegal ta kɛra 4. Anw ye 2 jɛ, olu ye 1 jɛ. O b'a jira sa k'a fɔ an ka tulon kɔni, nin y'o bannen. Hali n'o y'a sɔrɔ an y'an ka papier sɔrɔ ka taa dugu tɔgɔ ye di, Katarikaw fɛ yen tɛ Coupe du monde, an kɔni bɛ t'o kɛnɛ kan sifinw olu ta la. Bamakɔ kɔnɔ yan, minisiri min bɛ sifinw yɛrɛ ka ko kunna, ale ni farikolo ɲɛnajɛ, min ye Kanadakaw ka maa mafalen bɛ yan, n'o y'u ka chargé d'affaires ye, ale n'o ye ɲɔgɔn ye. Baabu ye tali kɛ jamana fila ka bolodiɲɔgɔnma baara bɛ se ka yɛlɛma cogo min na, hakilinaba min bɛ jamana filaw la sa, fɛɛrɛ ko ta nasira fɛ, u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na sifinw olu ka ko hukumu kɔnɔna ni farikolo ɲɛnajɛ ko hukumu kɔnɔna na, fasoden ɲumanya waleyaw ale ni cɛsiri ni timinandiya bɛ se ka sigi sen kan cogo min na jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko ta nasira fɛ. Baabu ye tali kɛ o la. Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba, a kɔni y'a fɔ ka chargé d'affaires ye, Mali bɛ kuntilenna ni taabolo belebeleba saba kan, jamana ka nafa bɛ mun na, jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ani malidenw yɛrɛ u ka jamana kisili ani jamanadenw ka kisili, o baara bɛ tali kɛ min na, a y'o o fɔ. Min ye lasigiden ye sa, a y'a jira sa k'a fɔ nin waati in na, olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ u ni Mali ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa cogoya min na, min ye fɛɛrɛ ni dabali min fana b'u bolo sifinko ta nasira fɛ, ale ni farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ, denmisɛnw bɛ se cogo min na ka lamɔ ka ɲɛ, ka baaraw kɛ ka ɲɛ, u y'o fɔ ɲɔgɔn ye. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa, a kɔni kɛra bɛn ni kelenya ni ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na. Maa mafalen fila min bɛɛ lajɛlen kɔni sa, u y'a jira sa ko siɲɛ wɛrɛ, min ye lycée Ben Oumar Sy ye, ni denmisɛnninw bɛ farikolo ɲɛnajɛ kalan kɛ yen, u na t'u sen jɔ o ko kɛnɛ kan k'o lajɛ. Togokaw fɛ yen, nɛgɛsoboli tun bɛ yen, o tako 31 na, n'o ye Togo Tour ye. An ka maa minnu tun bɛ yen sa, u seginna ka na, nka u bololankolon tɛ. N'i y'a jateminɛ sa, an ka sebaa kɛra min ye, Fidèle Sise, ale kɔni yera jɔnjɔn cɛli kɔnɔna na. Min bɛ n'u b'a fɔ ma ko maillot jɛma, a y'o sɔrɔ. Ale min ye denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen na denmisɛnnin ye tour in kɛnɛ kan, ale ye o jɔnjɔn sɔrɔ. Min ye jɔnjɔnba yɛrɛ sa, Sise, a yɛrɛ o fana na, sabula maa saba fɔlɔ min bɛ na, ale kɔni kɛra sabanan ye. Bɛlizikaw, olu de ye fɔlɔ ni filanan ta. Burukina, ale kɛra naaninan ye. Min ye Mali yɛrɛ sa nin ko in na sa, a jirala k'a fɔ ko an ka maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan, u sera ka u yɛrɛ jɔ u jɔyɔrɔ fana na Lomekaw fɛ yen. Jɔyɔrɔ filanan nɛgɛsobolila bɛɛ lajɛlen na sa, nɛgɛsoboli cɛ la, Cɛmɔgɔ Jamutene, ale ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ o la. Min ye jɔyɔrɔ duurunan, o kɛra Musa Togola ta ye. Jɔyɔrɔ min ye jamanaw ka jɔyɔrɔ ko ta nasira ye, Mali kɛra sabanan ye. Min ye tulonkɛ in bɛɛ lajɛlen na, Burukina, an ye o dan, o kɛra naaninan ye. Fɛn min kɛra ala dusumakasi yɔrɔ sa, Falayi, k'an ka nɛgɛsobolila dɔ bɛ yen ko Dawuda Jire, ale kɔni nana don min na nɛgɛsoboli yɛrɛ kun fɔlɔ la, ale selen, a dusu y'a kɛɲɛ, a y'i kɛ dɔ kan, a y'i ko ka yɔrɔ min ko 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 c'est fini, c'est tout, k'a bɔra tulon na pewu. Donc ko kɔni o ma diya an ka ɲɛmaaw ye. N'o tɛ, an ka denmisɛnninw, min ye Fidèle Sise, sabanan jɔyɔrɔ, ale y'o sɔrɔ. Min ye 11nan jɔyɔrɔ, Musa Togola y'o sɔrɔ. Siriki Jara, ale kɛra 15nan ye. Min ye Cɛmɔgɔ Jamutene, ale kɛra 18nan ye. Mali a tɛgɛlankolon ma bɔ Togokaw fɛ yen. Sidi Bagayogo, fédération ni nɛgɛsoboli, n'o ye cyclisme ye, o président ba ye, ale bataki bɔra ale yɔrɔ. Falaye, Marɔkukaw, Coupe d'Afrique min taa n'u fɛ, halisa a kuma bɛ senna han. I b'a dɔn k'a fɔ ko ntolaci kuncɛ don, Maroc ni Sénégal finale kɛnɛ kan, balawuba de wulila. Supporters caman k'u minɛna ka bila kaso la. O yirala sa k'a fɔ k'u ka kiiri kɛlen kɔfɛ, min ye Maroc masakɛ, i b'a dɔn seliba o seliba, olu b'a ka hinɛ ta ka ɲɛsin maa dɔw ma. O la sa, min ye Sénégal supporter 18 ye, olu kɔni a yirala sa k'olu bilara. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ale yɛrɛ tun ye kibaruya in di, nka kununko su rɔ, denmisɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bilalen ka na Senegalikaw fɛ yen, a yɛrɛ taara pankurunjigin kɛnɛ ka t'u kunbɛn. Nin kɛra ko bannen ye, komi halisa ni a kuma bɛ senna, sabula ntolatan in a kuncɛra, nka halisa an m'a dɔn maa min ye sebaa sɔrɔ. Fɛn bɛ kiiri farafinna, a ma nɔgɔn dɛ. Falaye, maa caman y'a jira k'a fɔ ko minnu jɔrɔ ka ja balontan na, k'olu de bɛ ka kaba. Min ye Muazu Sise ka kuma fɔlen na, ko Muazu yɛrɛ ma kuma o ko jɛngɛ min bɛ fédération kɔnɔ, ko Muazu ma la misikara jarati fɔ fɔlɔ, k'olu de la olu kun ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ban, ka ko bɛ sigi sen kelen kan, ka sɔrɔ ka kalata kɛ. Ko nka ko komi kala taara ka ban, fɛɛrɛw bɛ a bolo, olu bɛ dugawu kɛ a ye wulikajɔ ni cɛsiri min daminɛ jɛkulu in tɔgɔ ko collectif vérité pour le football malien, k'a k'a jija a k'a se fɔ a dan na, a kana segin a kɔ dɛ, a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ hali bi, a bɛ taa bɔ ko wɛrɛ kan min tɛ nin si ye. Nka min ye ko in yɛrɛ fiɲɛmayɔrɔba yɛrɛ, Falaye, ni degun yɛrɛ bɛ o la kosɛbɛ, o de ye k'a fɔ kan o bɛ se ka kɛ ko jɛlen wa? Ɔ, ɲininkali de bɛ yen sa. Wa ale bɛ ka maa maa jalaki, a caman b'a nɔ na fédération kɔnɔ han. Ah, eh, personnel, le personnel est sur place, secrétaire général b'a nɔ na. Ah, n'i ko ko mara kɛcogo ma ɲɛ baarakɛyɔrɔ la, baara yɛrɛ nun bɛ don maa min fɛ, o ye secrétaire général de ye. Sɛbɛn kelen tɛ yen, miliyari 6, miliyari 3 n'a kunkanfɛn, sɛbɛn kelen tɛ yen ko a ye joli dun, joli tora, a wari tɔ tora joli, a ma se ka ye. Miliyɔn 100, o juru taara k'a sɔrɔ miliyɔn 700 ni kɔ, bankiw ka o juru bɛ yen. Balontan min bɛ kɛ, wari min bɛ sɔrɔ a la, sɛgɛ min bɛ sɔrɔ a la sisan, olu bɛna na wulikajɔ kɛ n'o de ye, sabula FIFA ni Orange, a y'olu tanu, a ko ko olu olu b'u ka wariw sara a sara cogo la. Ɔ, FIFA yɛrɛ ye droit de télé di, n'o ye 400 millions ye, u y'o sɔrɔ. Ɔ, balontan min fana kɛtɔ filɛ nin ye, ani dugu in tɔgɔ ye di, États-Unis ni minnu bɛ ɲɔgɔn na ta, ɔ, n'olu kan ka taa jouer Turquie, o fana musaka min fana bɛna na sɔrɔ o la, parce que n'i y'olu, i ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn na, Falaye, wari de bɛ sɔrɔ nin bɛɛ la. Match amical ninnu bɛɛ, wari de bɛ sɔrɔ a la. Donc u bɛna olu de fara fara ɲɔgɔn kan ka wuli dɔɔni dɔɔni. Nka min ye collectif in kɔni ye, a ko k'ale sigilen don k'a filɛ, k'a ko kana dan tan dɛ, k'u k'a sen hali bi, ko ko wɛrɛw bɛ yen min ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ. Wulada in na ta k'o bila, n'Ala sɔnna a ma, sini nɛgɛ kanɲɛ 12, komi sini baara ti kɛ, 9 heures journal tɛ yen, an bɛ baabu daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 waati, n'o ye midi ye. Kibaruya mana na sɔrɔ la sa sini, an na olu bɛɛ lajɛlen na tulo kan. An bɛ dugawu kɛ sa, sali musaka, Ala k'a nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka si ani kɛnɛya labanko ɲuman d'an ma. Ala k'an ka jamana kisi, Ala k'an ka jamana tanga. A k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma.